Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye sibiri ye juin kalo tile 28 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la nin wagati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ min bila sen kan ni wagati laban ninnu kɔnɔna la bamanci wale kɛlɛli kama hada bɛna don o la fo ka taga se an ka jamanakuntigi seginni min kɛra ka na an ka jamana kɔnɔ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an ka finitigilakaw kelen bɛ ka wulikajɔ sabati an ka ban maliba kɔnɔna la yaasa ka dan sigi bamanci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la an ka jamana kɔnɔna la juin kalo tile 24 san 2025 kereji mo la ni o ni lere ma ja an ka finitigilakaw ye bɔra bamanci wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ dɔ kan min kɛra sababu ye bamanci wale tigilamɔgɔw u bolila u tagalen kɔfɛ an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ balo dɔw ani arajo taliki walike dɔw la gosikaw fɛ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ bamanci wale tigilamɔgɔw ka maa kelen na ani kɛlɛkɛminɛn caman fo ka taga se moto 2 u sera ka tɛgɛ kɛ o la suraka gungokaw fɛ ni o fana ni lere ma jan juin kalo tile 25 san 2025 an ka finitigilakaw ye bamanci wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ dɔ jeni ani ka orange per 8 fo ka taga se panneau solaire 250 volts 6 u sera ka tɛgɛ kɛ o la dugabugu ni point a ni ɲɔgɔn cɛ an ka bamanci wale tigilamɔgɔw ye wulikajɔ bila sen ka juin kalo tile 25 ka tɛgɛ kɛ maa dɔ la min tun bɛ nɛgɛso la k'i kunda jofoloko kan yaasa ka taa bamanci wale tigilamɔgɔw dɛmɛ u ka waleya jugu la terabit ni o bɛ Kidal marabolo la juin kalo tile 26 an ka finitigilakaw ye bamanci wale tigilamɔgɔw ka mobili dɔ tiɲɛ min kɔnɔna la bamanci wale tigilamɔgɔ caman tun bɛ a kɔnɔna la ani tesalitikaw fɛ yen nɔ o don kelen kɔnɔna la u ye u ka bolimafɛn dɔ fana jeni état major général des armées ko k'a b'a ka cɛdenw fo u ka nin wulikajɔ in na wa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan fana ko u bɛna wulikajɔw bila sen kan yaasa dan bɛ se ka sigi ni maa jugu ninnu ka waleya jugu la an ka jamana kɔnɔna la nka k'u mago bɛ anw jamanadenw ka dɛmɛ la o baara kɛcogo ɲuman na kunun juma juin kalo tile 27 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita seginna ka na ba maliba kɔnɔna la a ka pankuru jiginna an ka pankuru jigi kɛnɛba min tɔgɔ dalen bɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛna Modibo Keita la Senukaw fɛ yen nɔ a kunbɛnni kɛnɛ kan an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ni maaba caman tun bɛ yaasa ka a bisimila ye a ka taama in kɔnɔna la Rusila kɔnɔna la ani Vladimir Poutine ye ɲɔgɔn ye yaasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛ se ka fara o kan cogoya min kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagoko nasira kuranko fo ka taga se lakana sabatili ma a ma dan o dɔrɔn ma a ye taama boloda ka taa Tatarstanskaw fɛ ani ye ɲɛma fana ye ɲɔgɔn ye u ye kuma ɲɔgɔnyaw bila sen ka don n'a nataw la u bɛna bolodi ɲɔgɔnma minnu kɛ yaasa jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ka nafasɔrɔ siraw ka olu tɔnɔma bɔ cogoya min na an ka jamanakuntigi ka taama kɔnɔna la Tatarstanskaw fɛ a ye i kunda u ka cɛkɛda kan minnu ka baara bɛnnen bɛ ka pankuru ani bolimafɛn sennanuw ka olu dilan an ka jamanakuntigi tari ɲɛdaw kan yaasa ba maliba yɛrɛ fana bɛ se ka misaliya ta o kan ani u bɛ se ka jɛ donna nataw la k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min ba maliba fana ka
fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan a ka pankuruko ani a ka bolimafɛnko nasiraw fɛ min ye société yandaran ye ni o ye Rusi cakɛda dɔ ye min bɛna an dɛmɛ donna nataw la ka an ka raffinerie d'or ka se ka o bila sen kan an ka ba Maliba kɔnɔna la. Conseil exécutif système d'échange d'énergie électrique ouest africaine olu ka sigi tago 65nan kɛnɛ kan Monsieur Mohamed Mahamoud Sidlemin ni ale ye an ka énergie min bɛ manatalikaw fɛ o ɲɛmaa ye ale sugantira ka kɛ ni jɛkulu vice président ye a bɛna baara kɛ san 3 kɔnɔna la a sugantira ka da a ka ladiriya walew a ye min kɛ an ka énergie kɔnɔna la manatalikaw fɛ wa a bɛna na ni jɛkulu ɲɛ minɛ san 3 kɔnɔna la ka ni jɛkulu baara kɛ hakɛtogo ɲuman na yaasa jɛkulu bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na. Conseil des ministres de l'Agence panafricaine de la Grande Muraille Verte maaw ka sigi tago 10nan kɛnɛ kan an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ye AES ministre de l'environnement bisimila min ye Burkina Faso, Niger, Mauritanie, Sénégal olu tun bɛ délégation in na wa u bɛɛ lajɛlen tun ɲɛminɛlen bɛ an ka ministre de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable Madame Doumbia Mariam Tangara de fɛ u ka lajɛrɛ in kɔnɔna la baara min kalifara u ma ni jɛkulu in kɔnɔna la u nana ka o da an ka premier ministre kulo kan baara bɛ ka taa tacogo min na yaasa u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ a ye ani ka se ka hakilina kuraw k'olu sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ u bɛ se ka minnu bila sen kan u ka baara tacogo ɲuman kama min ye Mauritanie ministre de l'environnement et du développement durable ye ale ye foli kana se an ka premier ministre ma o min ye hakilina ɲuman sɔrɔ ka nin lajɛrɛ ka o bila sen kan ani baara min bolodalen bɛ u bolo ni san laban ninnu kɔnɔna la a ye i da don la ka o ɲɛfɔ an ka premier ministre ye an ka premier ministre ye ni ministre ninnu fo u ka baara ɲuman kɛlenw na nin jɛkulu kɔnɔna la wa a y'a jira fana ko Mali ɲɛmaaw ka laɲini belebele dɔ ye min ye an ka sigidaw ye olu bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ani fana wagati yɛlɛma u bɛ se ka fɛɛrɛ kura minnu k'olu bila sen ka da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ o bɛɛ la. AES ka farikolo ɲɛnajɛ min bɛ sen na kabiri juin kalo tile 21 san 2025 an ka ba Maliba kɔnɔna la juin kalo tile 26 san 2025 min ye tir à l'arc ani lutte traditionnelle maaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tir à l'arc maaw olu tun bɛ stade du 26 mars kɔnɔna la lutte traditionnelle maaw olu tun bɛ Mamadou Konate kɔnɔna la tir à l'arc la min ye Niger ye ale wulila ka i jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ni médaille d'or 3, médaille d'argent 1 ni médaille bronze 1 min ye Burkina Faso ye ale ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ ni médaille d'argent 2 ani médaille bronze 2 ba Maliba ale ye médaille bronze 1 de sɔrɔ tir à l'arc kɔnɔna la ale ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ lutte traditionnelle la Niger ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ni médaille d'or 4 ani médaille bronze 2 ye Burkina Faso olu ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ ni médaille d'or 1 médaille d'argent 4 fo ka taga se bronze 1 ma an ka ba Maliba ale ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ ni médaille d'or 1 médaille d'argent 2 ani médaille de bronze 3 ye Sayidu ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Cheikhna Diallo la ni ale tun ye damakasi sɛbɛn don mais kalo tile 16 san 2025 an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ni o ye ko an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka o wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la min ye an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ye olu ye u ka jaabi bɔ juin kalo tile 18 san 2025 k'a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la a ye laɲini min kɛ laɲini fura tɛ olu bolo olu tɛna na se ka jamanakuntigi ka a wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la sabula an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ye an ka cour constitutionnelle maaw u ye a jira ko an ka sariya sun 73nan bɛ a yamaruya ko jamanakuntigi ka bɔ a nɔ la n'a sɔrɔ ni a ye jamana janfa de olu dun ma o waleya ye an ka jamanakuntigi la ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka ni laɲini ye olu tɛna na se ka laɲini sabati wa u y'a ɲini fana ko min ye an ka journal officiel fana ye ko kumakan in ka fɔ o la yaasa diɲɛma bɛ se ka bɔ olu ka jaabi kalama cogoya min na
Arabado juin kalo kile mugan duru san 2025 binganikɛla maa fila ye bingani wale ta ka ɲɛsi cɛ dɔ ma Gawukaw fɛ yen nɔ u ka sigida 4 na kaburudon kɛrɛfɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati ka marifa ci a tɛgɛ ani a sen na yaasa ka se k'a ka bolimafɛn minɛ a la nka nin yɔrɔ in sifinnakaw bɔra ka dɛmɛ don cɛ in ma u ye binganikɛla kelen ci fo ka o faga kelen dɔ kɔni an ka finitigilakaw sera ka o minɛ ka taga ni o ye marifa cira cɛ min na u ye dɛmɛ don o ma ka o ta ka taa ni a ye u ka labitaliso la yaasa a bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogoya min na lakanabaliya min ɲɔɲɔlen bɛ an ka jamana kɔnɔna la nin waleya ninnu bɛ o ko kofɔ wa an ka finitigilakaw kalekan fana don ko u bɛna na dan sigi o waleya jugu ninnu na an ka jamana kɔnɔ. An ka wasadenw ye lasigi kɛ juin kalo tile 26 san 2025 lasigi min k'u ɲɛminɛlen bɛ honorable Amey Fune Mahal Madan fɛ u ka lasigi kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye ka projet de loi fila ka o voter u ka projet de loi fɔlɔ o bɛ ɲɛsin an ka direction générale des collectivités locales maaw ka baarakɛlaw ma ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan yaasa ni maa ninnu u bɛ se ka fangaba sɔrɔ u ka baara kɔnɔna la cogoya min na min ye maa 123 olu de ye u kan di k'a jira ko u sɔnna u ye kumakan minnu fɔ ko u bɛna na u jɛra ni a ye u ka sariya sun filanan o bɛ ɲɛsin an ka loi relative au fonds d'entretien routier du Mali ma ni o ye ka nafolo kasabi ka o bila sen kan yaasa min ye an ka sirabaw ye olu bɛ se ka dilan cogoya min na sariya sun min bɛ o jira ka se ka yɛlɛma don o la min bɛna u dɛmɛ ka compte bancaire dɔ bila sen kan yaasa o baara bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na min ye maa 110 olu y'a jira ko olu sɔnna o hakilina ma maa 5 ye a jira ko olu fɛla ko tɛ maa 4 olu ye u yɛrɛ minɛ. Alamsado juin kalo tile 26 san 2025 direkaw fɛ yen nɔ plan international ni AMSS maaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin sifinnaka maa 100 ni o ye denmisɛnnin 100 ye minnu ni se tɛ u ye yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na dɛmɛ min taara ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ninnu ma o tɛ balow ye nka dɛmɛw de don min nafa ka bon u yɛrɛ ka ɲɛnamaya taaɲɛ kama. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa bɛnɛkaw fɛ bɛnɛ wasadenw ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye sariya kura ta ka ɲɛsin AES jamanadenw ma fɔlɔ yamariya tun bɛ AES jamanadenw bolo ka don bɛnɛ kɔnɔna la i n'a fɔ a ka di u ye cogoya min na ko dan sigira o la u bɛna na donna nataw la sariyaw bila sen kan min bɛna AES jamanadenw doncogo ɲɛfɔ bɛnɛ kɔnɔna la sabula ko yamariya min tun bɛ an bolo o tun bɛ an bolo ka sababuya kɛ an tun bɛ CEDEAO de kɔnɔna la ko n'a ma ɲɛ an bɔra CEDEAO kɔnɔ yamariya tɛ an bolo ka don i n'a fɔ a ka d'an ye cogoya min bɛnɛ kɔnɔna la maa dɔw ye a jira ko nin ye juguya de ye ka ta ka ɲɛsin farafinnagun jamanaden dɔw ma sabula ko min ye bɛnɛ ye visa walima carte de séjour o tɛ ani mɔgɔ cɛ ko nin kɔni ye waleya de ye min tara ka ɲɛsin AES jamanadenw ma yaasa ka u tɔɔrɔ. Cour africaine des droits de l'homme et des peuples maaw ye u ka jaabi bɔ juin kalo tile 26 san 2025 ka ɲɛsin Laurent Gbagbo ni ale ye Abidjan jamanakuntigi kɔrɔ ye ani Guillaume Soro ni ale ye Abidjan premier ministre kɔrɔ ye ko dankari kɛra u ka hadamadenya hakɛ dɔw la u ka kiiribulon tigilamɔgɔw fɛ min ye nin kiiribulon tigilamɔgɔw ye u ye a jira Laurent Gbagbo la ko a bɛ ka kuma min fɔ ko prévu tɛ a bolo k'a jira ko kuma in ye tiɲɛ ye ko o hukumu kɔnɔ olu b'a fɔ ko dankari ma kɛ a ka hakɛ fosi la Guillaume Soro u y'a jira k'u tɛna se ka Guillaume Soro ta ɲɛnabɔ sabula ko fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ o bolo o bɛ se ka a ta ɲɛnabɔ ni min ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.